mɔgɔ bɛ layidu ta n'u ye k'a fɔ karisa n bɛ nin kɛ karisa n bɛ moto san ka d'i ma karisa n bɛ du d'i ma o kɔntannen b'a fɔ karisa n bɛ miliyɔn d'i ma i bɛ jago kɛ n'a bɔra i kɔrɔ a ɲinana dɔw ta ban tɛ ɲinɛ don n'o n'a ɲɔgɔnna bɛ bigi nin sɛbɛn dɔrɔn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna ni sɛbɛnni ka nɔgɔ i ma ni dabaji t'i bolo i bɛ se ka a sɛbɛn papier ni kan Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin kullama zakarahu zakiruna a sɛbɛn siɲɛ 3 dɔrɔn i ka papier ni jeni maa o maa ye layidu d'i ma n'i bɛ se k'a sɛbɛn daba la i b'a sɛbɛn k'a nasi ko i bɛ sɛfan kuru kelen balabala la ni dabaji tɛ yen i bɛ se k'a sɛbɛn bigi la tuma na i bɛ a papier ni jeni n'i y'a jeni i b'a mugu kɛ ji la ka sɛfan balabalaw la an kana mɔgɔ ko sɛfan kuru kelen mɔnɛ i b'a bɔ k'a dun i b'a fɔ nin wɔrɔla cogo min na layidu min taara ne karisa ye n bɛna sɛfan in don da cogo min na n b'a yɛlɛma n da ni ɲɔgɔn cɛ n sago la layidu min taara ne karisa ye karisa fɛ ala n y'a ɲini fɛ n sago bɛ nin na cogo min na n sago ka kɛ layidu ka in dafalen la ten o sɛfan in ɲimi dɛ i k'a fara fili an kana mɔgɔ o ko kelen kɔnɔ